ni sojalen bɛ aw bisimila Mali kɔnɔ ana kɔ kan ka bɛn septembre kalo tile 20 ani 3 ma san 2021 Renouveau Télé filɛbagaw an b'a fɔ ye ko aw ni sɔgɔma ka fɔ ye kɔkɔ bisimila bi Renouveau Matin ale kɛnɛ kan ka hakɛto ɲini ko kaw fɛ ka kɛni waati yɛrɛ ale tamali ye dɔɔni nka an b'a dɔn k'a fɔ kanuba minnu ni olu ti sɛgɛ u ti ɲinɛ u kɛlen don ka labɛnw sabati walasa u se ka u ɲɛmada Renouveau sɔgɔmada joona kunnafoniyaw fɛ cogo minnu ma aw minnu nabɔ ka denbayaw kɔnɔ nin sanga in na an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye kɔkɔ bisimila ni waati na minnu fana bɛ n'u sera u ka cakɛyɔrɔw la k'a fɔ kɔkɔ bisimila bi alamisa n'o bɛ tali kɛ septembre kalo tile 23 la Renouveau Matin sɔgɔmada joona kunnafoniyaw an bɛna don a kɔnɔna na aw dan ka se sɔgɔmada joona in na y'a fɔ ye cogo min na minnu ni olu sɔgɔlen don an na Renouveau FM ale sanfɛ a n'a Franka radio bɛɛ lajɛlen an ka foli daw bɛɛ lajɛlen ma ka yira la k'a fɔ min bɛ Fanta Tomota ale kofɔ a ma kɛnɛ la sɔrɔ bi o kama min bɛ tali kɛ kibaruyaw la o kuma na an bɛna fɛɛrɛw ni dabaliw k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa ka aw bɔ kunnasiriw la cogo min na minnu fana bɛ k'an lajɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛ an b'a fɔ kɔkɔ bisimila minnu bɛ an lajɛ site wɛrɛw olu kan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔkɔ bisimila min ni o ye bi baaraw taabolo ye an ka jamana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya tale san 61 na ni ka o la ɲɛnajɛw k'olu sigi sen kan kunu araba o kɛra kuma fana na kuma min ni a kɛra waati min ni an ka jamana kunkanko kibaruya fana cayalen don kosɛbɛ ni a bi boli hakilila jiginna groupe de sécurité min ni a bɛ Wagner ko maaw kofɔ ka bɔ Rusi jamana olu kan olu nani ko kunkanko kibaruya i k'a dɔn dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya lasɔrɔla ka bɔ Union nationale des travailleurs du Mali yɔrɔ n'a bɛ INTM kofɔ ale min ye central syndical fɔlɔ ye min sigira an ka jamana kɔnɔ min fana n'a fanga ka bon kosɛbɛ olu kɔni ye bataki sɛbɛ k'u ka dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya ni ka u ta k'o ɲɛsin anw ka mara kɛbaw olu ma Isa Kaba Siribe bi ni da don o kɔrɔfɔ kɔnɔna na min ni o bi tali kɛ sigidaw fɔnɔna na ni o y'an ka bi waatiw taabolo ye an da bɛna don o la fɔ ka se kunnafoni gafew kɔnɔ kunkanko kibaruya ani jɔsen wɛrɛ minnu ni olu bɛ Renouveau Matin ale kan da bɛna don nun kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni y'aw ka waatiw bolola cogo ye an bɛna an da don mun na Wati bolola cogo la an b'a yira la nɔgɔ bɛna kɛ kaba la fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ fɔ ka bɔ tawdenikaw olu fɛ yen nɔ min ni nɔgɔ bɛna tigɛ ka bɔ yeli la ten coy tawdeni a n'a maraw bɛɛ lajɛlen na nka min ye samiyɛfɛ fiɲɛ ye o bɛna ci worodugu la ka taa bila an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ yeli fana na o kumana o kɔni nɔgɔ bɛna kɛ kaba la fan caman fɛ fɔ ka bɔ tawdeni Kidal la ani an ka olu marawɔrɔ 2 minnu bɛ yen o kuma na gɔngɔngulon kɔni bɛna kɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na sanko fana bɛ se ka sigida dɔw bɛ se k'u sigi ni sanko ye bi alamisa ka daminɛ sɔgɔmada yanfan na fɔ ka se tileganfɛ yanfan olu ma a bɛ Kita marabolo kofɔ ani Kayi marabolo min bɛ tali kɛ tilerɔfanadun tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ka don su kɔnɔna na o kuma na min ye gɔngɔn fana ye o bɛna kɛ Kidal la ani tawdeni marabolo o kɔnɔna na waatiko bolola cogo la n'o bɛ tali kɛ funtɛni ko la Kayikaw olu fɛ yen nɔ degré 35 o tun bɛ Kayi fɔ ka se Kulikɔrɔkaw fɛ yen nɔ degré 33 min ye Sikasokaw ye olu wulila ni degré 31 Segukaw fɛ yen nɔ degré 35 Mopti degré 36 Tombouctou degré 39 Gao degré 39 Kidal degré 40 min bɛ tali kɛ Menaka kɔn fɛ yen nɔ degré 38 Buguni marabolo wulila ni degré 32 ye bi sɔgɔmada in na Kucalakaw fɛ yen nɔ min ye degré 33 ye Kita degré 33 Nyoro di Sahel degré 37 Nara degré 37 Douanzan degré 37 San degré 34 Banjangara degré 35 Joila degré 37 min bi tali kɛ waatiko kɔnɔna a yirala k'a fɔ kumana min ye samiyɛfɛ fiɲɛ a bɛna ci an ka jamana fan caman fɛ
bɛɛ fɔ ka bɔ Kidal ani Tawdeni o marabolo o kan nka min ye sanko fana ye sigi bɛ se ka kɛ ka o makɔnɔ Bamakɔ ana makafo la bi alamisadonya ale la ka yira la k'a fɔ kumana degré 37 funtɛni mana bɔ cogo cogo a tɛ tɛmɛ o ka bi tile kɔnɔna na Bamakɔ ana a makafo bɛɛ lajɛlen la ni ye waati bolila cogo ye o kumana minnu ni olu bɛ di aw ma walasa aw ka se ka faamu lasɔrɔ kumana tile yɛrɛ taabolo o kan Amadou El Konare fana ma kɛnɛ sɔrɔ o kumana min ye kibaruya n'o ye don kibaruyaw ye an da bɛna don o la waati kungurunin o kɔnɔna na k'a fɔ ye kɔkɔ bisimila ne ka o minɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tana yarilen ni sanga 30 o bonyanko ye bi don kibaruyaw kɔnɔna na a fanbaw bi boli an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ɲaɲaɲa minnu ni olu kɛra Mali faba la mararaw la fɔ ka se seereya minnu sɔrɔla o kɔnɔ an da bɛna don o sigi o kɔrɔfɔ olu caman na k'a fɔ ye k'aw ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati sabu an bɛna o kunnafoniyaw fana ka o bɛɛ lajɛlen lase aw ma kɛnɛ kan. An b'a yira o la k'a fɔ min ye septembre kalo tile 22 san 2021 an ka jamana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san 61 na ɲɛnajɛw ni ka o kɛ i n'a fɔ laadala o ɲɛnajɛw kɔnɔna na min ye an ka sɔrɔsiw u ka jabala min bɛ katikaw olu fɛ yen na u kɔni taara laadaw lakile ni laada lakile ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra furancɛ fanga maa ɲɛma yɛrɛ ɲɛkɔrɔ n'a bi Colonel Assimi Goïta ale kofɔ ale min ye furancɛ fanga maa ɲɛma ye fɔ ka se gouvernement ɲɛma ma Dr Shogel Kokala Maiga ani min ya anw ka jamana yɛrɛ cakɛdaba minnu n'olu b'an ka jamana kɔnɔ o maa ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan n'a bɛ institution ni ka o kofɔ Conseil national de transition maa ɲɛmaw fɔ ka se i k'a dɔn maa minnu ni olu bɛ yen o kuma na n'o ye farankakuluw ye malidenw bɔra ka caya ne ka bisimila minɛ katikaw olu fɛ yen nɔ Vende yɛrɛ ale kungango kɛnɛ o kan min bi tali kɛ nin kɛnɛ in kan tarikuw da donna o la an'anw ka jamana bi danga min na bi fɔ ka se i k'a dɔn sigira kuma wɛrɛw la n'o ye an ka jamana yɛrɛ basigiw fɛrɛ minnu n'olu tigɛlen don o kuma na min bi tali kɛ jamana maraba n'a bɛ Colonel Assimi Goïta n'o ale yɛrɛ furancɛ fanga ma ɲɛma ye a da donna nin kɔrɔfɔ ninnu caman na anw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu taara kati ne ka jaw ni kumakanw fara ɲɔgɔn kan walasa k'an bɔ kunnasiri la o kun ye Isa Kaba Sidibe ani Mantala Watara u ye kibaruya minnu lasɔrɔ ka bɔ kati an ka jɛ ka ɲamadaw fɛ. An ka jamana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛw kɛ surasiya hukumu kɔnɔ kati yɔrɔ min bɛ wele ko Place d'Armes ni san 61 na in a kɛra ɲɛnajɛba ye nin kɛnɛ in kan koba 4 de kɛra a fɔlɔfɔlɔ jamana ɲɛma Assimi Goïta ale taara ka taa yirifura da walasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka furew ma o bɔlen kɔ yen nɔ a ye kɛlɛcɛw jɔcogo lajɛ min bɛ wele ko revue des troupes wagati min n'o ka di bɛɛ lajɛlen ye o ye kɛlɛcɛw bɛ taama min kɛ n'a bɛ wele ko défilé militaire ni kunbɛn ko 4 na o kɛra jamanakuntigi yɛrɛ ale ye kuma min kɛ ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ Assimi Goïta ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin kɛlɛcɛw ma wa a ye wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ bi in na walasa a ka se ka bɔ o kɔnɔ jamanaden caman bolo ka 22 septembre o la ɲɛnamaya o ye wagati de ye wagati min n'an k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma wa a man ka tunu fiyewu. An ye défilé kɔni kɛra défilé la wasalen jama kontaan na sɔrɔsiw yɛrɛ bɔcogo ye mɔgɔ nimisi wasa ka i hakili sigi donc n bɛ se k'o ye impression défilé la ka profiter aw ka micro la ka foli kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen 22 in na 22 y'an ka yɛrɛta fête ye bɛɛ lajɛlen ka kan ka kɛ bɛɛ bolo fierté a kan ka kɛ bɛɛ bolo taasibila ye a kan ka kɛ bɛɛ bolo miiri ye a kan ka kɛ bɛɛ bolo projet dilalen faso in bɛ taa ɲɛfɛ cogo min na surtout an bɛ gɛlɛya min na bi. bon hakilina ni nisɔndiya min banna nin ye Mali bɛɛ ka ko ye bi y'an ka saliba ye an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta 22 septembre la ni nin kɛra e kɛra jagokɛla e kɛra fɛn o fɛn an kan ka nisɔndiya kɛ ka an ka armɛw fo u bɛ cɛsiri min na u bɛ baara min na an fana ka waliɲuman dɔn segin u ma halisa ka dɔ fara cɛsiri kan ka dɔ fara courage kan. Ala ka san 62 o ɲɛnajɛ yira an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen na jamana ani jamanadenw olu bɛnnen kɔnɔ.
22 septembre ɲaɲaw kɔnɔna na 22 septembre n'o bi tali kɛ o ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali min ni o kɔni ye kumana san 61 sɔrɔ min ya an ka jamana fana furancɛ fanga ma ɲɛmaa ye o san 61 sɔrɔ kɔnɔna na ale kɔni ye I kanbɔ an ka a ka jamanadenw olu ye Kairala k'a fɔ min ye 22 septembre kalo n'o ye septembre kalo tile 22 san 1960 septembre kalo tile 22 san 2021 ni y'a a san 61 n'a ye anw ka jamana bɛɛ I k'a dɔn a ka yɛrɛma hɔrɔnya I k'a dɔn o wɛrɛ kumana ɲaɲaw ni ka o ko sigi sen kan Colonel Asimi Goita ka ɲɛfɔliw n'a ka bɔli kɔnɔna na a ye bonyamasegi ta ka ɲɛsin maa minnu kɛra jamana in yɛrɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya tu tigɛbaw ye ni ka tasibila ta ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma a ye labanna tuguni n baaraba minnu ni olu bi senna n'o ye ka ninkura fiyɛ jamana yɛrɛ mara kɛcogow la fɔ ka se anw ka jamana dɛkun minnu ni olu bɛɛ a kan I k'a dɔn min ye Colonel Asimi Goita ye a da donna ninnu kɔrɔfɔw caman na kɔrɔfɔkan minnu ni I k'a dɔn a kɔrɔfɔw la kumabaw fana bayɛlɛmana bamanankan na Dirima Nabila Suguba fɛ an ka jɛ ka ɲamada u fɛ jamana ɲɛmaa ka nin lase bila la hukumu kɔnɔna na min b'a to a bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kabini ale yɛrɛ nana fanga na mɛ kalo tile 24 don k'a ka baara kelen-kelennin dɔw ɲɛfɔ o min jɔsenba ye ka mara taabolo yɛlɛma mara taabolo yɛlɛmani yɛrɛ ye gouvernement hakilinaba ye I n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na wa o de b'a to ɲɛta badabada bɛ se ka sabati sɔrɔ gunankun kan haka ja seko ani dɔnko olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na jamana ɲɛmaa ka fɔ la pankulu damadama dɔw sɔrɔla tile filanin na ka fara o kan bolomafɛn dɔw n'a bɛ fɔ ma k'a fɔ ko engin roulant olu fana sera ka sɔrɔ kalanbulonw sera ka sabati ani ka finitigilakaw yɛrɛ ka lahaliya caman dɔw sera ka kɛ wa ko min bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ don n'a nataw la o ye ka kalanbulon dayɛlɛ min bɛ ɲɛsin kɛlɛ bunankun ma ani furakɛlikɛyɔrɔ n'an ka ma hôpital militaire ka kɛ ni Asimi Goita ka fɔta ye fɛn min ye sariya bunankun kan ani ka o bɛ kɛ sababu ye ka fɛn caman de jateminɛ Asimi ye jamanadenw hakili sigi k'a yira k'a fɔ fɛn foyi de tɛna to nin ko in kɔfɛ baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ min b'a to maa nɔ bɛ ko wɛrɛ la o ka se ka minɛ wa min ye kalata bunankun kan a y'a yira k'a fɔ waati kɛrɛnkɛrɛnlen bɛna jateminɛ n'an ko min ma révision exceptionnelle des listes électorales ani ka fara o kan mara cɛbɔ kura min yɛrɛ bɛ senna nin waati na an ka ma réorganisation territoriale ani cagabolo kɛrɛnkɛrɛnlen min ka baara tɛna ɲɛsin dɔwɛrɛ ma kalataw labɛnni dɔrɔn kɔ ni an ko a ma organe unique de gestion des élections olu de bɛna kɛ baara kɛrɛnkɛrɛnlen ye min b'a to gouvernement ani président de la république transition kuncɛcogo bɛ se ka ɲɛ cogoya min na jamana ɲɛmaa ye welekan bila an dɛmɛbaa jɛkulu ma k'a fɔ u ka hakilinajigi kɛ min b'an ka jamana kɔnɔ nin waati in na n'o ye gɛlɛyaba ninnu ye ka jateminɛ k'a la kosɛbɛ yasa anw ka jamana bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ min ye Nabila Ibrahima Suguba ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye mun ni a bolila Colonel Asimi Goita waati min na bɔra ne ka dantigɛw k'o kɛ ka ɲɛsin jamanadenw olu ma Kunnafoni ko nasiraw la an b'a yira o la k'a fɔ maliden caman bɛ yen min bɛɛ lajɛlen bi I yɛrɛ ye min ye an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali olu la ɲɛnajɛw kɛcogo o kan o kama maa minnu ni olu ye moto taxi bolilaw ye olu fana ma to kɔ ni ɲinan vɛnde o la san 61 an ka jamana ye o sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya o kɔnɔna na moto taxi bolilaw fana kɔni farala ɲɔgɔn kan ni k'u ka nisɔndiya ka o kɔni kɛ baw o taamana ne ka kumana Mali fana jɔnjɔn n'a bi drapeau ka o kofɔ ka bandiri kɔni ni ka o yanga ka bɔ kabi o yɛrɛ ka jabala la sira kɔrɔ fɔ ka na tɛmɛ groupe renouveau yɛrɛ jabala la Musabugu ne ka taa o munumunu an ka jamana kumana a yɔrɔ min ni o kɛlen do ko twaldalen do an ka yɛrɛma hɔrɔnya tali o kumana n'o bɛ monument de l'indépendance kofɔ ka taama ka u jɔ Bamakɔ yɛrɛ o kumana a nimayɔrɔ caman na u y'a yira k'a fɔ u fana ye fɛɛrɛ ni dabali ye u fɛ k'u ka jamanadenya k'o dangɛnɛmaya ka laban tuguni min bɛ tali kɛ o kumana kɛnɛ min k'a fɔ min an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya k'u ka nisɔndiyaw yira o kɛnɛ o kan mun ye moto taxi bolilaw ye an ka jɛ ne ka ɲamada u ka kumana kunungo vɛnde fana o ɲɛnajɛw o kɛcogow fɛ moto taxi telema bolibaw ye 22 ɲɛnamaya n'u ka nin wuli ka jɔ ye Bamakɔ kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni nin waleya ye u bɛ fɛ k'u ka fasoden ɲumanya yira an'u ka wale ɲuman dɔn ka ɲɛsin faso ma pate bien 22 septembre ani sojara an bɔra k'a yira maliyɔn na
telima yɛrɛ ye fɛn min ye k'an ka fasoden ɲumanya yira maliɲɛnw na an bɔ kun y'o ye bi. n'a fɔ ko wɛrɛ don an tɛ yɛrɛ ko la mɔgɔ ko tɛ fasoko de don an bɛ ka k'an faso de an bɛ ka k'an yɛrɛ de hali i bi yan jamana in kɔnɔ i ta ti jamana ko foyi la fasoko mana wuli k'i jɔ o ye ka kɛlɛkɛcogo dɔ fana ka côté dɔ dɛmɛ. K'a daminɛ o jabala la sira kɔrɔ ka tɛmɛ renouveau fɛ fo ka taa se monument de l'indépendance ma tellement mɔgɔw tɛmɛna yɔrɔ caman fɛ walasa k'u ka fasoden ɲumanya yira nin don kɛrɛnkɛrɛnlen kama. An y'a daminɛ sira kɔrɔ an yɛrɛ ka quartier la pour que ka bɔ ka taama ka yɛrɛ sirakɔrɔkaw la anw bi yan ka bɔ yen nɔ ka na monument de l'indépendance la ka na an ka fasoden ɲumanya yira ye fɛnɛ donc ka bɔ yen nɔ ka sɔrɔ ka na yan aw kuru kɔnɔ yan nɔ donc an bɛna taa troisième pont fututayɔrɔ la dugumana la donc n'an bɔla yen an bɛ sɔrɔ ka sigi tuguni ka taa an yɛrɛ ka fɛngɛba kɔnɔ sukuruba kɔnɔ Sogoni kɔ bon an ka jɛ bi tile ko ka se ka nin kɛ o ye an ni baarayɔrɔ mɔgɔw cɛla ye ani fɛnɛ an yɛrɛ bɛ an fasoden ɲumanya yira. Groupe renouveau ɲɛmaw u ye mototaxi telema bolibaw ka nin waleya in fo n'a yɛrɛ bi bila fasoden ɲumanya hukumu kɔnɔna la. Médiaw ka ca ka se k'an choisi u caman cɛ ma k'a fɔ ko u bɛna foli bila an na bi o diyara anw ye kosɛbɛ parce que nin b'a yira k'a fɔ an fana sen bɛ fasojɔ baara la. O kɔfɛ k'a dɔn ka fɔ nin ye ne ka jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya ye a yɛrɛ ta nin na ne jɔyɔrɔ ye mun y'a la nin bɛɛ ye fɛn ye min b'a to anw hakili bɛ se ka sɔn ka taa o kanuya ma. K'a yira k'a fɔ Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya tali san 61 na u bɛ ka waleya waati kɔnɔna la waati min ni jamana mago b'a den bɛɛ lajɛlen na walasa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka se ka bɔ o kɔnɔna la. Jamana mago bɛ a denw na u ka se ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka bɔ gɛlɛya kofɔlen ninnu kɔnɔ o kumana hakililaw ye faamu caman lasɔrɔ bi kunnafoni tako fɔlɔ o la nɛgɛ ɲɛ 7 dana yarilen ni sanga 41 ye min ye sirakɔrɔ mikitanakaw olu fɛ na o bɛ kɛ sababu ye Sori Ibrahima Diallo ale fana bɛ taamaton ta sɔgɔmada joonaw fɛ ni ka Bamakɔ o kumana ka munumunu taa ni ka seginw bɛ cogo min na ka jateminɛ kɛ o waati o kumana taa ni ka seginw olu la walasa ka kuyɔrɔ ni ka o cari o kama o bɛ kɛ sababu ye an bɛna lajɛ n'a sɔrɔ Sori ka labɛn sabatilen don sanga kungurunin ni ka Sori Ibrahima Diallo k'ale bisimila siraba kunnafoni olu kan.